Mon avis est qu'il fait un retrait total de ces projets. C'est bien pour notre peuple et pour sa personnalité aussi. Quel que soit a sugu a kɛra comment dire accord d'Alger a kɛra fɛn o fɛn fo a ka ɲɛfɔ de mun de b'a kɔnɔ a ka taa lettre par lettre a ka fɔ maliyɛnw ye pour an ka se k'a faamuya mun de b'a kɔnɔ donc an mago bɛ min na dɔrɔn o ye nin dɔrɔn de. Donc s'il veut l'intérêt du pays ou bien s'il veut l'intérêt personnel, on veut qu'il laisse ces projets parce qu'on n'aime pas aujourd'hui, on n'aime pas demain. Bon, avec la décision maintenant, vraiment ma grande gueule, si on entend il y a tout ce qu'on va faire. Donc ni jama ko ka temina ka feleke a solution me ko ka to yi sinon ko ka min ga antena so mama wara ko ne ko antena so jamais la sigi makala muso me mi mun ko ma ko te ne ga fere ga te ara mɔgɔ ɲini mɔgɔ min bɛ se ka fɛn lakale bamanankan na ka ɲɛ an ka tubabukan na n'o y'a sɔrɔ an bɛ don a la ou bien an tɛ don a la an k'o dɔn parce que n'a kɛra fili ye an tɛ tubabuw dɔn dɛ olu taara n'u ka papier ye nka i faso bɛ yan nɔ i ka denbaya bɛ yan. Ne hakilina ye min kɔni y'a fɔ la man ka maintenir parce que n'i ma ɲɛ i bɛ nin sugu maintenir avant i k'a maintenir avant k'i ka taa n'a assemblée la fɔlɔ la population constituée population ye jumɛn anw bolila baarakɛla i m'a faamu anw bolila baarakɛla minnu bɛ bɔ sɔgɔma ka taa an dayɛlɛlen ɲini ka don so kɔnɔ anw de ka ca ni bɛɛ ye. président bannen don a tolen don a ta kan ko fo k'a changer n'a dun ma a bila ne y'a mɛn ko in na cogoya min na a tɛ taa mankan kɔ. bon ne hakilina ye min ye an kɔni t'a fɛ a k'an ka jamana constitution to a nɔ na a k'an ka jamana constitution to a nɔ na o de kɔni ka d'an ye parce que ale taara fɛn minnu ta ka na o n'an ka jamana laada tɛ taa. C'est pas le bon moment chez nous. C'est pas le moment idéal. Nous, on a d'autres problèmes qui sont plus urgents que ça. Ce qui concerne les situations scolaires et puis la situation du Nord, quant à moi, ceci sont les priorités.